Ni y'a san kelen Rusi jamana ka sardasiw u donna Kharkiv mun kɛra kɛlɛ daminɛlen u ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ. Chine u ka dingɛsenlaw ani bulldozer olu kɔni bɛ kan ka kaba wuguba fo mètre 80 u ka charbon bɔyɔrɔ mun ni ale firila mɔgɔw kan su taara fo mɔgɔ bɔrɔ la mɔgɔ 47 olu ma ye ale bi. Philippines kisilikɛlaw ye mɔgɔ 4 su sama ka bɔ u ka pankunu dɔ n'ale bina u ka volcan dɔ kɔnɔna la olu sɔrɔla u ka kulu Mont Mayon kan. Norvège finitigilakaw bɛɛ sarasu larawuli baara dɔ la mun tɔgɔ ka i yɛrɛ majo nɛnɛ la ni OTAN sardasiw ye Irena fanfɛla la. Bani Sirela ka Yahudiya sigidalamɔgɔ dɔ West Bank bɛ k'u ka nisɔndiya yira ni u ka sow lakodɔnna ka Bani Sirela fanga jamana ɲɛmɔgɔ kura fɛ Benjamin Netanyahu